maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Boubacar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye kari ye juin kalo tile 28 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka Jabaramuso Mandi la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagati cogoya. An bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati seli. Bakuruba kunnafoniw na an ka wasabulon maaw ye sariya min ta ka ɲɛsin an ka seko ani dɔnko maaw ka baara bolodaliw ma, an damina don la fo ka taga se an ka taji camion citerne minnu donna Bamakɔ kɔnɔna la yan, an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Alamisa don juin kalo tile 25 san 2026 an ka wasabulon maaw ye lajɛrɛ kɛ, lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye sariya kura ta ka ɲɛsin an ka seko ni dɔnko maaw ma u ka baara kɔnɔna la, min ye an ka wasabulon maa 128 olu de y'a jira ko u sɔnna ni sariya sunba in ma. Sariya in bɛ ɲɛsin maaw ma minnu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko kɔnɔna la, dɔnkilidala b'o la, dɔnkɛla b'o la, peinturekɛla bɛ o la, o ni a ɲɔgɔnna caman, hali ɲɔgɔlɔnbɔlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in na yaasa cogoya min donna nataw la u bɛ se ka u ka baara in ka a tɔnɔmabɔ, maa wɛrɛ kana na u ka baara nafa dun ka u yɛrɛ to yen nɔ. Min ye an ka seko ani dɔnko minisiri Mamudu Dafe, ale de tun bɛ an ka wasabulon maaw ɲɛkɔrɔ ka se ka nin sariya sunba in ka a ɲɛfɔ u ɲɛna, u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na. Jumadon juin kalo tile 26 san 2026 min ye an ka finitigilakaw ye an ka taji camion citerne 807 de lakana ka se ka doni a ye an ka jamana kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati. Nin taji min nalen filɛ nin ye, nin bɛna caman bɔ jamanadenw ka dekun na. Kunnafoni bɔra an ka direction générale du commerce et de la concurrence de yɔrɔ, wa a ye a jira ko min ye an ka cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ an ka taji ko jateminɛli ko ma, olu ka ɲɔgɔn ye tako 26nan dugusɛjɛ, ɲɔgɔn ye min kun ɲɛminɛlen bɛ an ka jago minisiri Musa Alasani Jalo fɛ ko nin taji ninnu donna an ka jamana kɔnɔna la. U ka nin lasigi in kɔnɔna la, u ye a jira ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 la ka taa bila tile 21 na ko taji citerne min donna an ka jamana kɔnɔ u bɛ taa i jɔ 655 ɲɔgɔnna la. Wa a ye a jira fana ko k'a daminɛ juin kalo tile 22 ka taa bila tile 25 la taji fosi ma don an ka jamana kɔnɔ. Ko nin taji minnu nalen filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔna la, nin bɛna kɛ fiɲɛbɔdaba de ye jamanadenw ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na taji ko nasira fɛ, ani fana ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sen ka lakana sabatili la ka bɔ Keɲeba, Kayi, Bamakɔ yaasa an ka taji minnu ni olu bɛ don an ka jamana kɔnɔ u ɲuman bɛ se ka se an cogoya min na. Bamanci wale tigilamɔgɔw ni u ye waleya min na bɛn ka ɲɛsin taji bolibaga ninnu walima an ka nin taji mɔbili ninnu ma yaasa dan bɛ se ka sigi u ka waleyaw la cogoya min na. Ani folikan kɛrɛnkɛrɛnnen sera fɛnɛ an ka finitigilakaw ma, olu minnu y'u seko n'u damayira kɛ nin taji citerne ninnu lakanali la ka don ni a ye Bamakɔ kɔnɔna la.
an ka finitigilaka minnu bɛ kalanakaw fɛ ni o bɛ Yanfoyila marabolo la jumadon juin kalo tile 26 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati marifatigi jatigɛ wale kɛbaga dɔw taara bingani wale ta ka ɲɛsin yenkaw ma nka an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dan sigi u ka waleya juguw la an bɛ wagati min na ko bibi na basigi nalen don kalana dugu kɔnɔna la wa ko min ye an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛnɛ kɛlen bɛ ka wulikajɔ bila sen ka ɲinini bolo ma yaasa ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na. An ka chef d'état-major général des armées générales de division Élysée Jean Daou taara i ɲɛ da an ka finitigilaka minnu bɛ ni olu joginna kɛlɛ fɛ alamisadon juin kalo tile 25 san 2026 ani armée de terre ni garde nationale chef d'état-major kun bɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taga se génie militaire ɲɛma ani service de santé des armées o ɲɛma fo ka taga se a baarakɛɲɔgɔn caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u taara u ɲɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan ka taa dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔna la a tagalen a y'a jira ni maa kofɔlen ninnu na ko min ye u ka ɲɛmaaw ye ko olu ma ɲina u kɔ u hakili bɛ u la sabula olu de sɔnna ka u ni di faso in ma a ye folikan kɛrɛnkɛrɛn lase u ma wa ko u k'u hakili latigɛ jamana hakili bɛ u la wa jamana bɛna dɛmɛ don u ma a ka nin taama in kɔnɔna la a ye enveloppe di ni maa ninnu ka ɲɛmaaw ma ni o ye maa minnu bɛ n'u joginna kɛlɛ senfɛ jamana lakanali hukumu kɔnɔna la u ka ɲɛmaa a ye enveloppe di u ma enveloppe min bɛna kɛ sababu ye ka jamana ka dɛmɛ ka o yira ni maa ninnu na ani a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen fana lase kɛnɛya tigilamɔgɔw ma olu minnu y'u seko n'u damayira kɛ ni cɛba ninnu ye ka kɛnɛya sabati u farikolo la a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma u ka cɛsiriwale ani u ka baara ɲɛdɔn na. An ka finitigilakaw ka tribunal min bɛ ni o bɛ u ka kiiri tigɛ n'a bɛ f'a ma ko chambre correctionnelle du tribunal militaire ni olu dagayɔrɔ bɛnnen bɛ Dar Salamukaw fɛ yen nɔ olu ye u ka audience correctionnelle kɛ taratadon juin kalo tile 23 san 2026 audience min kun ɲɛminɛlen bɛ magistrat Asama Dolo ni a baarakɛɲɔgɔn fɛ min ye affaire fila o tun bɛ ka o de traité u ka ni lasigi senfɛ affaire fɔlɔ o bɛ ɲɛsin sifinnaka kelen ni finitigilaka kelen ma minnu nɔ yera ɲɛnaminimafɛn ko ani marifakisɛ ko la minnu ɲanginen bɛ o ko la caporal Almozahamar Ag Mohamed fo ka taga se Seku Jalo ni ale ye civil ye olu ka affaire fɔlɔ o kun bɛ ɲɛsin olu ma nka olu ka lafasalibaga ka laɲinina olu ta bilala ka juillet kalo tile 7 san 2026 ka o kɔnɔ min ye affaire filanan ye o bɛ ɲɛsin soldat de première classe Modi Zumana Pleyama ni ale ye armée de terre cɛ de ye ni a tun bɛ baara kɛ 224e compagnon d'infanterie motorisée la Jabalikaw fɛ yen nɔ a jirala ko a ye waleyaw kɛ minnu bɛ u ka sariya ka o sɔsɔ min bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye ni u bɛ se k'a fɔ ko baara min kalifara a ma ko a ye o bila o hukumu kɔnɔna la a ɲangina k'a bila san 3 kaso la ani min ye procureur ka substitut ye ni o ye capitaine Aliu Sinayogo ye ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw bɛɛ lajɛlen ma ko sariya minnu talen bɛ u ka jɛkulu kɔnɔna la u ka sariya ninnu bato sariya in takun ye olu yɛrɛ de ko ye ani fana ko jamana yɛrɛ fana kɛlen bɛ ka sariya minnu bila sen kan ko sariya ninnu bɛɛ lajɛlen bato o bɛ kɛ sababu ye don n'a nataw la an ka jamana ka taa ɲɛ olu finitigilakaw yɛrɛ a bɛ olu ka bonya ani u ka kodɔn a b'o de ko fɔ. Alamisado juin kalo tile 25 san 2026 an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka Bamanti wale tigilamɔgɔw ka bolimafɛn n'a bɛ f'a ma ko pick-up ni o tun bɛ Kidali Worodugu yanfan fɛ ka o tiɲɛ o ni a kɔnɔminan bɛɛ lajɛlen a jirala ko an ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ in kɛra Junan de kɔnɔna la ni Kidali cɛ bɛ taa kilomɛtiri 30 ɲɔgɔnna la wa min ye chef d'état-major général ye k'a b'a ka cɛdenw fo u ka baara ɲɛdɔn na k'a b'a da jamanadenw tulo kan ɲininiw bɛ sen na yaasa Bamanti wale tigilamɔgɔ kelen bɛ ka waleya fɛn o fɛn na bɛn jamana in kɔnɔna la ka dankari kɛ a la hani ko a b'a ɲini an jamanadenw fana fɛ an k'an janto an yɛrɛ la n'an ye siganamɔgɔ ye yɔrɔ min na an ka wale bila u finitigilakaw ma u ka se ka na u ka baaraw waleya o yɔrɔw la.
o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso. Jumadon juin kalo tile 26 san 2026 Burkina Faso jamana ɲɛmaw bɔra ka u ka laseli kɛ ko bolodi ɲɔgɔnma min tun bɛ u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko dankari kɛra a la ka sababuya kɛ ko Faransi bɛ ka waleya dɔw ta ka ɲɛsin olu ma minnu bɛ se ka dankari kɛ u ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya fo ka taga se yɛrɛ fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye olu kelen bɛ ka jamana ka intérêt minnu bila sanfɛ a bɛ se ka dankari kɛ o la donna nataw la nka u ye a jira ko nin tɛna kɛ sababu fana ye ka dan sigi hadamadenya min bɛ Faransi jamanadenw ani Burkina Faso jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin tɛna kɛ sababu ye ka dansigi kɛ o la sabula kabiri lawale ko Faransi ni Burkina Faso ni jamana fila jamanadenw u bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna la ko Faransi jamanaden minnu bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la k'u hakili latigɛ u ka lakana olu bɛna o sabati ani fana u ka intérêt fana u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan o bɛɛ lajɛlen ka bonya o hukumu kɔnɔ ko welewelemada kɛ ka ɲɛsin Burkina bɛ bɛɛ lajɛlen ma ko u yɛrɛ minɛ u kana na fɛn fosi kɛ min bɛ se ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔna la nka ko bolodi ɲɔgɔnma min kɔni tun bɛ Faransi ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ dan sigira a la an bɛ wagati min na i ko bibi in na sabu ko olu ni maa bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maa min ni o bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔn ni o bɛ olu bonya ani fana olu ka fasodenw bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn minnu na ni o bɛ se ka o lase olu ma ani fana ka o bonya ko olu ni o maaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibi labarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na. An bɛ so Barkama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ k'an dɛmɛ sanga ani wagati an ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine. Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sékou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté, Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.